Ne tɔgɔ Fatumata Jakite. Association in sigira pour nous anw yɛrɛ kama fɔlɔ Mali joueur Mali basketkɛla donc fitini t'a la fitiniya t'a la belebelebaya t'a la depuis fitini fo ka yɛlɛ fo sanfɛ parce que n'i ma ɲɛ i bɛ kɛlɛ kɛ i b'a préparer ka bila dɔw bɛ an dɔgɔninw bɛ ka na n'a sera ka marché an bolo an b'a kɛ an b'a bila bon anw yɛrɛ ka nin association in sigira anw joueur n'an joueuse an b'a kɛ pour que k'an yɛrɛ ka intérêt défend. Ne tɔgɔ Musa Sisoko, je suis curieux et supporter international du Mali basket. Tiɲɛ la joueur fana kan ka wuli k'u jɔ u ka a kɛ kɛlɛ kɛ parce que olu yɛrɛ bɛ tɔnɔ sɔrɔ club yɛrɛ bɛ tɔnɔ sɔrɔ a kɔnɔna na n'o ye dirigeant ye parce que dirigeant fana tɛ ka kɛlɛ kɛ olu tɛ ka wuli foyi la donc ni joueur fana ye initiative ta u yɛrɛ ye k'u bɛ tɔn sigi walima tɔn bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana basigi dɛmɛ o ka o fɛn ɲumanba ye. Tɔgɔ Alifa Ndiaye AS Police. Bon association kɛra parce que anw yɛrɛ ye k'a fɔ difficulté caman bɛ yen n'an joueur damaw bɛ kuma an yɛrɛ bɛ tilen ka kuma problème minnu kan donc an y'a fɔ ko est-ce qu'on tɛ regrouper association créer et ala nana kɛ o b'a sɔrɔ association kelen bɛ yen ka ban donc an bɛna essayer k'o de association reformer pour que ka se ka taa an bɛ laɲini minnu laɲini ka taa bon an ka laɲini tɛ foyi ye Mali basket ka taa ɲɛ hali joueur ka bila condition na pour public ka se ka satisfait bon min y'a to ka kow tiɲɛna an bɛna o de sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o problème min a to tiɲɛna pour que problème ɲɔgɔnna kana sɔrɔ mais aw ka da la k'a fɔ nin association in kɔni nin min sigitɔ filɛ nin ye ni ala min kɛra sɔnna nin kɛ badabada ye nin bɛ mɛn yan et puis nin bɛ na joueur bɛɛ de ka intérêt kama Mali joueur bɛɛ ka intérêt k'a daminɛ kabini don min bɛ basket daminɛ fo ka taa fɔ i tila basket la. Ne tɔgɔ Makan an ka baara fɔlɔ ka kɛ n'o ye an yɛrɛ basketkɛlaw ye an ka condition basket yɛrɛ taabolo la a ka se ka yɛlɛma parce que an bɛ condition min na tan nin yɛlɛma nɔgɔn an bɛ fɛ u k'a lajɛ an ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ a falenni don o la bon terrain kow b'a la match heure kow b'a la samaraw tɛ sɔrɔ ka don transport kow b'a la o bɛɛ de b'a la hali n'i banana pour que k'i furakɛ o problème